Manden cɛ ani manden muso muru ni karamɔgɔ somaw ani donso ka ɲinaw bɛɛ lajɛlen fɛ kana balaba sidan den toro yirijugu feere tɛnɛn den toro yirijugu ladɔ cani bilen ka gorongo bilen fara biriki a dankisɛ dan kumakisɛ kumabaden one love à vous tous dabridabrini.com mɔgɔ si t'a dabiri an dala 3w batarsote.com kana balaba k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen barikada. Alhamdulillah rabbil alamina. Amina ni vidéo qui a ka farin donne. Donc ni mun b'a partager kele Mali autorité kele transition mɔgɔw alhamdulillah rabbil alamina. Vidéo kɛla si tɛ yen aw ni mun bɛ ɲɔgɔn dɔn. Vidéo kɛla si tɛ yen aw ye mun wele. Vidéo kɛla si tɛ yen aw delila ka mun dɛmɛ. Vidéo kɛla si tɛ yen mun delila k'a fɔ k'aw ka wari d'a ma. Donc ni vidéo a ka taa palais kɔnɔ n'a y'aw diya a y'a ta ka da Assimi Goïta ma ko ne balaba de y'a fɔ wa ɲɛ n'a ɲɛ ne ma segin a kan n'a ye bɔbɔden yɔrɔ a k'a fɔ a ma ɲamaden ne bɛ segin ta bɛɛ kan. Assimi Goïta les 5 colonels aw ma vidéo kɛlaw dɛmɛ u yɛrɛ ma foyi ɲini parce que aw ye Mali président ye n'aw bɛ ka baara kɛ vidéo kɛla mun ta ye Mali ko ye diyagoya u b'aw dɛmɛ. Mais aw ma dɛmɛ k'aw ka wari di vidéo kɛlaw ma mais aw kana to vidéo kɛlaw de fana ka to aw kungo la o tɛ ɲɛ o. O ye mun ye fɔlɔ vidéo kɛlaw bɛ ka menacer Sékou Touré a bɛ ka menacer Sékou Tunkara a bɛ ka menaceli sugu bɛɛ a bɛ kɔ kan de a dun b'aw de ka kɛlɛ la wa aw bɛɛ b'a dɔn Sékou Tunkara tɛ ka kɛlɛ kɛ ani mɔgɔ si cɛ a ka kɛlɛ fanba ye Faransi de wa aw bɛɛ b'a dɔn prêt ko Faransi kelen de bɛ k'aw déstabiliser aw b'a dɔn prêt ko Faransi kelen ninnu de t'aw fɛ wa aw b'a dɔn prêt aw ma se k'a fɔ mais Faransi président yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko vidéo kɛlaw activistes donc u kamaw ni ma donc an y'u kɛlɛ ka aw défend k'an ka jamana défend ka aw défend aw ma se k'a fɔ mais olu yɛrɛ ka président o bɔra k'a fɔ donc o la aw fana kɛra ka valeur don aw ka vidéo kɛlaw la aw k'a k'aw ka vidéo kɛlaw bonya aw k'a k'aw ka vidéo kɛlaw makaran aw k'a ka vew kunna parce que aw ka kɛlɛ ye Mali ko de ye aw bɛ Mali de kɔnɔ aw ka kɛlɛ ye jamana ko de ye aw bɛ jamana de kɔnɔ o ye jamanaden bɛɛ alhamdulillah rabbil alamin o kaɲi mais minnu fana bi k'aw protéger y'a faamuya wa guerre médiatique don aw si tɛ se ka bɔ ka vidéo kɛ aw si vidéo de conférence bɛ kɛ hali président fɛ o ye mun ye parce que Facebook nafa de don connexion nafa de don internet nafa de don réseaux sociaux nafa y'o ye président yɛrɛ b'a kɛ Poutine b'a kɛ Macron b'a kɛ y'a faamu chinois ka président b'a kɛ diɲɛ président bɛɛ Assimi yɛrɛ b'a kɛ donc o b'a yira mun na donc ja réseaux sociaux nafaba b'a la. Donc, aw tɛ se k'a kɛ minnu bɛ k'a kɛ maintenant aw tɛ se ka déstabiliser diɲɛ kɔnɔ k'aw ka vidéo kɛlaw to yen parce que pour que aw ka déstabiliser fo jamanadenw k'olu de ba aw la donc olu tɛ se ka jamanadenw ba aw la parce que u bɛ ka kuma kan mun na jamana fanba t'o mɛn donc olu bɛ kan mun fɔ fɔlɔ o de tun bɛ barika la mais i bɛ ka fanga binna français kan a journal wo a fɛn wo a si tɛ barika la parce que jamana kɔnɔdenw tigɛr'u la. Mun de ye jamana kɔnɔdenw tigɛ u la vidéo kɛlaw donc vidéo kɛlaw ka protéger bonya ka segin dɔɔni vidéo kɛlaw ma mais attends kɔnɔ kana to wara kungo la o kuma pani ye galoya n'i ye kɔnɔ tɔlen wara kungo la a y'a ban ka pan de kun donc vidéo kɛlaw ka protéger kɛ o vidéo kɛla tɛ yen yɔrɔ tɔ ninnu u bɛ ka bɛɛ bagabaga que ça soit Boubou Mabel o que ça soit y'a faamuya wa Aras Kebe o que ça soit Aras Balayira o que ça soit Chiko o que ça soit Dani o que ça soit Malika Fitini o que ça soit Mali kɔnɔtaw y'o faamuya Boubou Mabel ninnu ni Damangile Jawara ninnu y'a faamuya ani Aras Kebe ninnu u bɛɛ bɛ ka bagabaga y'a faamuya Dani ninnu bɛɛ mɔgɔ b'aw fɛ a bɛɛ bagabagalen don Dani ninnu a bɛɛ y'a faamuya wa bɛɛ 11 excellence ninnu mɔgɔ b'aw fɛ bɛɛ menacelen don mais bɛɛ bɛ ka maloya k'a fɔ tɔw kana na se k'a fɔ ko ko non ko nin ta ye baiser ye nin bɛ jama ɲini de la minnu b'aw fɛ an vidéo kɛla bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn wa vidéo kɛla bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye ne wa ne balaba b'a fɔ wa mun tɛ Assimi ye ne bɛ n ta fɔ 5 colonel i bɛ ne n'u jɔ Kidali kulu la ne m'a f'u ɲɛna sans prêt en kuti tiɲɛ de don koyi aw mugu tɛ se ka ca aw la aw bɛɛ protégelen don donc mais minnu bɛ k'aw dɛmɛ a y'an fana protéger kɛ minnu bɛ k'aw dɛmɛ a ye ko jana kɛ aw ta ye Mali ko ye c'est vrai mais anw de bɛ k'aw défend
ni anw tɛ bilaye Alassane Dramane Ouattara bilaye u tun b'a dabiri aw da la aw bɛɛ b'a dɔn a mercenaire juguden ko na mais aw fana k'an bonya bonya bɛ fɔ cogo di aw de ta ye jamana ye aw de b'a kunna aw de bɛ vidéokɛlaw fana protéger aw de bɛ protéger kɛcogo dɔn u bɛ jamana minnu kɔnɔ état aw de b'a protéger cogo dɔn i y'a fɔ aw ni ambassade cɛ aw de b'u protéger kɛcogo dɔn mais a ye jamanadenw protéger kɛ mais a ye vidéokɛlaw protéger kɛ aw protéger mais o tiɲɛ ka fɔ ɲɔgɔn ɲɛna kɛ mais a ta bɛɛ ta ye Mali ko ye koyi mais mɔgɔ si ba ma wusa ne bala ba ye mɔgɔ si fa ma wusa ne bala fa ye wa o cɛ tɛ Mali kurukara bɛɛ mun ka kusa ne yɛrɛ ye a muso t'a kɔnɔ wa ne bala tɛ n kama jigi cɛ si ye n tɛ n kama jigi muso si ye n ka tiɲɛ kan n t'a bila o mais tiɲɛ fana ka fɔ kɛ an ye fanga gɛn fo ka na ni aw ye aw nana an tilala k'aw protéger embargo ko n'i ye vidéokɛlaw jɔyɔrɔ bɔ a la plus de 54% vidéokɛlaw ye mun ta embargo to an kan i y'a fɔ Irisiw ka nali ko a Wagner ko k'a défend u ma se k'a dabiri aw da la Wagner ko la embargo ko k'an défend u ma se k'a dabiri aw da la mercenaire ko u ma se erreur de tir u ma se y'o faamu wa contre Mauritanie u y'a essayé k'u b'aw bila ɲɔgɔn na an bɔra k'an ka kɛlɛ kɛ c'est vrai mais attends anw bɛ mun kɛlɛ la Mali ko kɛlɛ tɛ mais ni maliden bɛ Mali ko kɛlɛ la mun bɛ Mali bala la o kuma mun kɛra a ye mɔgɔw protéger a ye mɔgɔw bonya a ye mɔgɔw bonya an fana ka bonya kɛ an dɔgɔnin de y'aw ye hali ni tɔw dɔgɔnin ta ye ne dɔgɔnin de y'aw ye o cɛ t'aw la ko ne tɛ n ka tiɲɛ fɔ mun ye mun don wulu faga yɔrɔ kuma jugu ye jumɛn ye wulu mun kun bɛ ka ci ko n bolo b'a da kɔnɔ kɔmɔ yɔrɔ kuma jugu ye mun ye mɔgɔ t'i kɔkili to bama da ka kɔmɔ koyi a bɛɛ ni ala cɛ kamalenkɔrɔ n'i bɛ fɛ ka dɔn n'i bɛ fɛ k'i si dama dɔn n'i ye juru siri kɔkili la k'i fili ka jigin yiri la n'a ko go n'i ma sa i n'i si dama dɔn an bɛ tiɲɛw de fɔ ɲɔgɔn ɲɛna mun tɛ bɛn a tɛ bɛn koyi aw bɛ sara de anw tɛ sara koyi les 5 colonels ni kalo sara aw bɛ sara ok aw dun ye malidenw tɛ sara koyi an bɛ ka aw de défend aw fana k'u ta ye Mali ko ye mais Mali b'aw sara Mali t'aw sara mais an fana ni défend de ka kan an yɛrɛ ma fɔ a ka wari d'an ma mais a fɔra aw fana k'a dɔn vidéokɛlaw k'a dɔn k'u protéger len don u bɛ dugu minnu na u k'o dɔn kɛ ni français ka président yɛrɛ bɔra ko vidéokɛlaw de kama ko France taara ka bɔ yen donc depuis aw kan k'a ka vidéokɛlaw protéger o kɔrɔ n'o vidéokɛla kelenw tɛ k'a to olu ni aw cɛ maliden fanba bɛɛ bɛ sa aw nɔfɛ bi est-ce que journalistes de y'a d'u kunna est-ce que français kanfɔlaw de y'a d'u kunna est-ce que mɔgɔ kalannenw de ye jamanadenw kɛ k'aw protéger non mɔgɔ kalanbaliw jamana kalanbaliw olu de ka ca wa olu ye vidéokɛlaw de lamɛn donc an ye mɔgɔ an fana ka bonya ye jumɛn ye mais ko ka sara an na Mali ko la kɛ bonya ye jumɛn ye mais a ta vidéokɛla mun bɛ dugu mun na i y'a fɔ o ambassades k'u janto la kɛ mais ambassades k'u wele k'u la ka confiance da u kan kɛ ambassade tɛ Mali kurukara bɛɛ mun delila ka vidéo kɛ u si tɛ vidéo kɛ u fa ta kɛ u ba ta kɛ u dɔgɔnin ta kɛ u den ta kɛ u muso ta kɛ u buranaka ta kɛ hali n'u ɲɛsin mun y'a kɛ u b'a fɔ a k'a dabila n'u neveu mun y'a kɛ u b'a fɔ a k'a dabila mais o vidéokɛlaw bɛ k'aw de protéger o kuma an bɛ kɛ naloma yan a ko ka di bɛɛ ye mɔgɔ tɛ fɛ a ka bɔ i somɔgɔ la o tɛ bɛn koyi Mali diyagoya Mali kan k'a dɔn ni 5 colonels ye baara kɛ vidéokɛlaw ye baara kɛ ni 5 colonels donna histoire la vidéokɛlaw bɛ don histoire la ni 5 colonels n'u kɛra i y'a fɔ n'u kɛra kalo ye loloni mun b'u kɛrɛfɛ o ye vidéokɛlaw ye donc olu bɛ sara vidéokɛlaw tɛ sara u protéger les vidéokɛlaw ma protéger i y'a fɔ u muso bɛ taa bila sugu la a protéger len u denw protéger len don i y'a faamu aw si kana kɔrɔtɔ mobili muso bɔra ka vidéo mun kɛ ko Mali ka ministre dɔ bɛ yen ko ministre n'a den bɛ taa école la k'u bɛ u bɛ alarme k'a la punpɔn u tɛ jɔ ne b'a ministre tɔgɔ dɔn n b'a vidéo kɛ piyan n b'a tɔgɔ fɔ piyan n b'a muso tɔgɔ fɔ n b'a den tɔgɔ fɔ n bɛ chauffeur tɔgɔ fɔ u tɛ k'a fɔ ko denni ye nkalon de tigɛ ko nin bɛɛ ye pour que ka transition déstabiliser i y'a faamuya wa Buba Fane ninnu de donna nin na Buba Fane ko tɛ tiɲɛ de don kelen tɛ fila tɛ a donw bɛ ne bolo a heures bɛ ne bolo ok tiɲɛ de don a tɛ bɛn wa n b'a fɔ wa n b'a vidéo kɛ ne m'a kɛ n b'a kɛ a bɛ ni ala cɛ mun tɛ bɛn a tɛ bɛn o i y'a faamu an tɛ se ka jɛ ka waraba faga i ko golo birila k'i bɛ ne lasiran koyi
o tɛ se ka kɛ koyi i y'a fɔ n'i ye ɲinɛ jakuma golo kan saya de ye mɔnɛ ye koyi n'i ye suruku bo ye fali k'u kɔrɔ bo singɛnnen don koyi fanga bɛ bo jigi kɔnɔboli bo tɛ dɛ boji bɛ dugu de ɲigi mais a tɛ binkɛnɛ fali ok donc vidéokɛla jumɛn protégé hali minnu bɛ Mali kɔnɔ yen nɔ mais attends ka mɔgɔ bila ka gɛrɛ vidéokɛla dɔ la k'a yira la i protégélen don Mali kɔnɔna na aw tɛ se k'o fana kɛ o tuma na vidéokɛlaw ta ye mun y'a ko la dangadenya u ta ye mun y'a ko la nisɔngɔtɔdenya u ta ye mun y'a ko la nalomandenya u ta ye mun ye olu ta ye Maliko ye aw ta ye Maliko ye sɔrɔsiw bɛ ka marifa ta ka kɛlɛ kɛ olu ta ye o y'olu ka baara ye olu bɛ ka Mali défend mais bi bi in na i y'a faamu kɛlɛ fanba vidéokɛlaw fana bɛ ka marifa de ci vidéokɛlaw fana bɛ ka kɛlɛ kɛ Maliko de la vidéokɛlaw jɔyɔrɔ ka bon bi Maliko la fo de ka dɔn vidéokɛla bɛɛ jɔyɔrɔ ka bon ni député ninnu jɔyɔrɔ ye a b'a dɔn piyan mais où va le monde ok vidéokɛla bɛɛ ka protégé ni vidéokɛla bɛɛ y'a da de une semaine billahi malidenw bɛ bɔ u bɛ malidenw labɔ aw kama aw b'a dɔn piyan aw tɛ denmisɛnnin aw b'a dɔn piyan o ka bɔ yen alhamdulilayi arabil alamina pour que Choguel tɛ bila a nɔ la politicien kolonden ninnu cɛkɔrɔba dasuden ninnu cɛkɔrɔba banbajuguden ninnu cɛkɔrɔba n tɛ ja a tɔkɔ den fugariden bɛ kɛlɛ kɛ facɛn nɔfɛ Mali tɛ mɔgɔ si facɛn lagalagatɔ den bɛ kɛlɛ kɛ facɛn nɔfɛ Mali tɛ o ye du kɔnɔ dangaden bɛ kɛlɛ kɛ facɛn nɔfɛ du kɔnɔ fugariden bɛ kɛlɛ kɛ facɛn nɔfɛ du kɔnɔ i y'a fɔ a dangaden o sigilen don ka facɛn de kɔnɔ fugaridenya da ye k'i sigi k'i facɛn kɔnɔ politicien aw ta ye jumɛn n jɛra an facɛn kɔ o ye ɲamadenya ye mais facɛn nɔfɛ kɛlɛkɛla fana ye dangaden hali ni miliyari bɛ k'u tɛ jɛ facɛn kɔ n'i jɛra facɛn kɔ i kɛlen k'i bɔ fadenya la mais fugariden fana bɛ kɛlɛ kɛ facɛn nɔfɛ Choguel minnu bɛ k'a fɔ ko Choguel kana na a ye mun k'aw la Choguel tɛ na ka da mun de kan a y'a ɲɛfɔ kɛ baara minisiri ɲuman mana sɔrɔ bɛɛ bɛ tɛgɛrɛ fɔ président ɲuman mana sɔrɔ bɛɛ bɛ tɛgɛrɛ fɔ ni minisiri ɲuman sɔrɔla a ye baara kɛ ala nana n'a ka n'a ye bana ka wuli o i y'a faamu o ye sitigiya taamasiyɛn ye i y'o faamu ala ka lajarabi o de ye bana ye bana binna a kan k'a sɔrɔ minɛn d'a ma jɛngɛ bana binna a kan k'a sɔrɔ a ma wari dun bana binna a kan k'a sɔrɔ a ma faso janfa bana binna Choguel kan k'a sɔrɔ a ma baso janfa bana binna Choguel kan k'a sɔrɔ a ma bulonda janfa bana binna Choguel kan k'a sɔrɔ a ma fadento dun bana binna Choguel kan k'a sɔrɔ a ma faso kɛsu suɲɛ bana binna Choguel kan k'a sɔrɔ la Choguel bɛ baara 12 la Choguel si bɛ yɔrɔ min na san 1 ani dɔɔni depuis a kɛra premier ministre ye a ma sunɔgɔ samedi a ma sunɔgɔ dimanche a ma sunɔgɔ lundi a ma sunɔgɔ mardi a ma sunɔgɔ mercredi a ma sunɔgɔ jeudi a ma sunɔgɔ vendredi a ma sunɔgɔ samedi i y'a faamuya wa fo dimanche a y'a bɛɛ kɛ a bɛ si a ɲɛna a tɛ se ka 2 heures de temps sunɔgɔ i y'a fɔ a bɛ baara jigin 22 heures a bɛna baara k'a ka so o kɛ jusqu'à 2 heures du matin a b'a da ka dɔɔni sunɔgɔ 6 heures o b'a sɔrɔ Choguel b'a ka baarayɔrɔ la a y'o de kɛ faso ye a y'o de kɛ jamana ye a y'a kɛ aw 5 colonels ye o Choguel o si bɛ yɔrɔ min na o k'o maintenir ten tɔ i y'o faamuya wa dira une année et quelques bilayi tala hali ni Bama y'a kɛ i y'a fɔ a biɛli bɛ kule hali ni so y'a kɛ a vilverkɛn bɛ ci i y'o faamuya wa hali n'a sɔrɔla ni tracteur n'a y'a kɛ boli la i y'a fɔ a piston bɛ kali i y'o faamu o a y'o kɛ i y'a faamu fatigue sunɔgɔ t'a ka juru to mɔgɔ la mɔgɔ yɛrɛ de bɛ se k'i hakili dege sunɔgɔbaliya la donc ne hakili degera sunɔgɔbaliya la mais i ma n'i da i bɛ wuli joona a tɛ foyi kɛ e la mais i kun ka ka wuli heure mun na o tɔ juru bɛ to i la o juru in a b'o fara fara ɲɔgɔn kan a b'a fara fara ɲɔgɔn kan a b'a fara fara ɲɔgɔn kan maintenant ni boîte remplie la i y'a faamu a bɛ péter n'a pétera dɔrɔn soit i bɛ taa kaw la soit i bɛ ɲɛnamini soit i bɛ bɔ ka bin i y'o faamuya wa soit i dalen sunɔgɔ yɛrɛ la i tɛ kunu soit i kɛri bɛ jɔ donc Choguel si bɛ yɔrɔ min na a ye faso défend ka i y'a faamuya wa a cɛkɔrɔba si a ye faso défend denmisɛnnin si la i y'o faamuya wa a ka ɲɛnatigɛ si a ye faso défend i y'a faamuya wa jeuneya si la a tor'o de la ka to o de la alhamdulilayi fo lujura nana fo bana nana minɛ
o bana min n'o ye Choguel minɛ yani Choguel kana aw politicien dajurujan den ninnu yani Choguel kana aw politicien negebɔlen den ninnu yani Choguel kana aw politicien haramulen den ninnu yani Choguel kana aw politicien ɲintin den ninnu yani Choguel kana parce que aw ye ɲintin de ɲintin a dilanbaga b'a dɔn wo b'a la a feerebaga b'a dɔn wo b'a la a sanbaga b'a dɔn wo b'a la wa ɲintin nafa ye ɲintin yɛrɛ wo ye malidenw b'a dɔn k'aw wo ka ca ni ɲintin ye aw yɛrɛ b'a dɔn k'aw wo ka ca ni ɲintin ye depuis aw ma fanga sɔrɔ aw b'o ɲintiya la malidenw tɛna fanga d'aw ma aw ka mali bɛɛ kɛ ɲintin wo denya ye politicien si ka politiki tɛ ɲɛ ka IBK ta bɔ mali dira ma i y'a faamu wa a ye faso ci ka baso ci ka denso ci ka binaso ci ka buramuso ka buranaso ci ka faso feere aw de n'a y'a kɛ Choguel yana kana aw ye kɛlɛ kɛ ko Choguel tɛ na Choguel nalen aw ye kɛlɛ kɛ ko Choguel tɛ fɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan alors que Choguel ye kɛlɛ kɛ de pour que bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan Choguel ye kɛlɛ kɛ de a nalen fana a taara bɔ aw bɛɛ ye i y'a faamu wa aw ma sɔn k'a dɔn a ye Choguel nalen fana a taara faso kunba wolo Choguel nana a taara baso kunna wolo kɔrɔbɔrɔkɛ kɔrɔbɔrɔw fa a ye faso kunna wolo kɔrɔbɔrɔw bɛnkɛ a ye faso kunna wolo kɔrɔbɔrɔw denkɛ a ye faso kunna wolo kɔrɔbɔrɔw a y'a yira ko kɔrɔbɔrɔya ye jumɛn ye ko leçon de don Choguel de y'o yira malidenw na fa fuwariden bɛ yen Choguel ma kɛ fa fuwariden ye bɛnkɛ fuwariden bɛ yen Choguel ma kɛ bɛnkɛ fuwariden ye cɛkɔrɔba jasilen denw bɛ yen Choguel ma kɛ cɛkɔrɔba jasilen den ye cɛkɔrɔba ŋunafigidenw bɛ yen Choguel ma k'o ye cɛkɔrɔba banbajugudenw bɛ yen Choguel ma k'o ye cɛkɔrɔba dunkojugudenw bɛ yen Choguel ma k'o ye a taara dusu n'i y'a jɔ basili kan a tɛ tɛmɛ hali 30 kilos kan Choguel cɛjala ni cɛ kumaba bin Choguel i y'a fɔ cɛ surumani cɛ jan bin Choguel i y'a fɔ cɛ dɔgɔmani cɛ dɔgɔmani cɛkɔrɔba belebeleba bin a taara bɛɛ bin tubabuw ba a taara tubabuw ba kura den bugurisiri muso tafesiribali den o de ye tubabu ye a taara muso tafesiribali denw a taara u ka nafigidenya jɔ u la yanni Choguel ka na aw tubabu jɔnden ninnu yanni Choguel ka na aw munafigiden ninnu yanni Choguel ka na aw to nɔrɔ baramanjula den ninnu yanni Choguel ka na aw tɛgɛko ji bɔntɔ den ninnu aw ye kɛlɛ bɛɛ kɛ pour que a kana na ja n'a nana faso de bɛna taa ja n'a nana baso de bɛna bɔ jani kɔrɔbɔrɔkɛ nana faso bɛna kunkɔrɔta jani kɔrɔbɔrɔkɛ nana wanda suko lafiya ciciri ma bori a ma boli kɔ fiyewu kana nusi bɔ n t'i dasi bɔ n'a ma fara Choguel la a b'aw nusi n'aw dasi bɛɛ bɔ nin bɛɛ ba fana mɔdenw ye ka bɔ homori ba fana mɔdenw ka bɔ homori u tɛ siran foyi ɲɛ Choguel o Choguel a nana jɔnni fɔlɔ y'a yira ko Mali bɛ yen jɔnni fɔlɔ y'a yira k'anw tun ye jamanaba ye Choguel jɔnni fɔlɔ y'a yira ko anw kun kalannen don Choguel jɔnni fɔlɔ y'a yira k'anw kun bɛ kodɔn Choguel jɔnni fɔlɔ ye Sunjata fanga yira jɔnni fɔlɔ ye Manden bonya Choguel de y'o yira tubabuw la i y'a fɔ ka n'a k'a ta fɔ a tatɔla ne a ta fɔ fo fiɲɛ b'a pili pala a taara ka t'i jɔ k'a ka ci di ka tila ka na Choguel bɛɛ ko k'a tɛ segin a seginna ala ka barika don kɔrɔbɔrɔw fa la ala ka barika don kɔrɔbɔrɔya la kɔrɔbɔrɔ den n'i siranna i kɛra fuwariden sinon ne bala ko ten o cɛ tɛ nɔrɔ la diɲɛ kɔnɔ o siya tɛ nɔrɔ la mali nɔrɔ fɛ o cɛ tɛ mun ta ye nɔrɔ ye ka tɛmɛ kɔrɔbɔrɔw kan a muso tɛ yen mun ka kɔrɔ ni kɔrɔbɔrɔw ye a tɛ yen kɔrɔbɔrɔ yɛrɛ kɔrɔ kɔrɔn fɛ mɔgɔw kɔrɔbɔrɔ mɔgɔ minnu sigira kɔrɔn fɛ surakaw y'u sɔrɔ yen ne bala ko ten arabuw y'u sɔrɔ yen ne bala ko ten burudamɛw y'u sɔrɔ yen ne bala ko ten tamasɛkiw y'u sɔrɔ yen ne bala ko ten mɔgɔ fɔlɔ min sigira kɔrɔn fɛ ka sɔrɔ mɔgɔ t'a fɛ kɔrɔbɔrɔw don o cɛ ma wolo a ba fɛ mun bɛ cɛncɛn dɔn ni kɔrɔbɔrɔ ye o cɛ ma wolo a ba fɛ mun ja ka gɛlɛn cɛncɛn kan ka kɔrɔbɔrɔ bɔ o muso ma wolo a ba fɛ ne bala ko ten kɔrɔbɔrɔw de ta ye nɔrɔ ye o siya tɛ yen siya mun ka kɔrɔ nɔrɔ la ka tɛmɛ kɔrɔbɔrɔw kan wa o cɛ tɛ diɲɛ na i y'a faamuya wa o cɛ tɛ diɲɛ na mun bɛ se kɛlɛ la cɛncɛn kan ka kɔrɔbɔrɔ bɔ aw ma ganda ko i kiri ye cogoya u taara bataridenya janfacidenya daminɛ ka mali marifa bɛɛ minɛ k'a bɛɛ jeni y'a fɔ ka tila ka rebɛliw su kɔrɔbɔrɔw kama kɛlɛ tɛ ka ban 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 kɔrɔbɔrɔkɛ dɔ tun bɛ yen ala ka barika don a la mayiga i y'o faamuya wa baraji sise a n'a terikɛ mayiga ani ture olu de tun ye kɔmana ye i y'a fɔ a gawo kan kɔnɔ u ko cɛ n'an y'a to tantɔ anw de ta ye jamana in ye an ye jamana sɔrɔlasi ye mais kɛlɛ fanba bɛ anw de ka dugu la anw de fa n'an baw bɛ ka sa ordre tɛ bɔ bamakɔ ka na kɛlɛ kɛ minɛn tɛ yen faransi fo de ka ordre di cɛw bɛ yen an dɔgɔninw bɛ dugu kɔnɔ cɛw bɛ dugu kɔnɔ an denw bɛ dugu kɔnɔ cɛw bɛ dugu kɔnɔ an dɔgɔninw bɛ yen an bɛnkɛw bɛ yen an faw bɛ yen an b'a dɔn pɛrɛ ni mun bɛ ka kɛ nin ye population n'a tɛ bɛn donc comme sɔrɔsiya ye sariya de ye anw yɛrɛ tɛ sariya in violer sa an bɛɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ
ah u ko k'an b'a kɛ cogo di ko cɛ minnu filɛ nin ye sɔrɔdasi minnu filɛ kan kɔnɔ an ka sunɔgɔ fura kɛ u ka kafe la n'u ye u ka sunɔgɔ u ye sunɔgɔ kafe u ye furakisɛ kɛ i y'a faamuya wa sɔrɔdasi denmisɛnninw ka kafe la u ye ka na kafe tila nɛnɛ fɛ u ye kafe min u sunɔgɔra minnu ma sunɔgɔ u sunɔgɔlen minnu ma sunɔgɔ u y'olu siri ka fara sunɔgɔlenw kan k'u bɛɛ siri k'u da k'u ka marifa bɛɛ cɛ ka taa don Gawo dugu kɔnɔ ka marifa ci ko cɛw ka bɔ k'u ka taa rebelliw kɛlɛ ko cɛw ka bɔ ko a ko an dɔgɔninw an faw an bɛnkɛw a ye bɔ an ka taa kɛlɛ kɛ n'an y'a to Mali armée ma a tɛ ɲɛnabɔ u y'o marifa mun ci cɛ minnu sɔrɔla ka fara u kan olu de welela ko Gandakoyi o Gandakoyi o de ye kɛlɛ ban u y'u faga k'u fa faga k'u ba faga k'u da k'u kan tigɛ ka rebelliw gɛn ka t'u nɔfɛ fo Kidal Gandakoyi kere cogo filɛ ka tila ka ci bila Mali dugulamɔgɔw ma ko e mun dalen b'a la ko Mali ka di ye kɛlɛ binnen don Gawo kan an bɛ k'u pousser a ye n'a ka fara an kan Isufu Toloba taara ka taa fara u kan ka bɔ Baɲangara ka taa fara u kan cɛw bɛ ɲɔgɔn dɔn cɛw bɛ ɲɔgɔn dɔn kɔrɔbɔrɔw Gandakoyi u y'u bɛɛ faga o suraka tɛ diɲɛ kɔnɔ mun ba cɛ tɛ i y'a fɔ a kɔrɔbɔrɔ dɔ ye cɛncɛn kan fa de bɛ mɔgɔ la surakaw u bɛ cɛncɛn kan mais u ye kɔrɔbɔrɔ sɔrɔ i tɛ cɛncɛn dɔn ka kɔrɔbɔrɔ bɔ bilahi i tɛ nɔrɔ dɔn ka kɔrɔbɔrɔ bɔ n kalela ala la i ni tɛ gɛlɛya ka kɔrɔbɔrɔ bɔ n kalela ala la kɔrɔbɔrɔ den tɛ siran mɔgɔ ɲɛ bilahi kɔrɔbɔrɔ den k'a daminɛ kɔrɔbɔrɔ n'i bɛ mɔgɔ jagɛlɛnden ɲini k'a daminɛ kɔrɔbɔrɔ san 17 ka taa kɔrɔbɔrɔ san 28 na o cɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ k'i ja ka gɛlɛn ni kɔrɔbɔrɔ ye o tɛ yen Sokɛli a ma t'o jagɛlɛya de kɛ ka t'i jɔ i y'a fɔ ONU kɛnɛ kan ka tiɲɛ jalanden ci tubabudenw ye i y'a faamuya wa Sokɛli m'o kɛ Sokɛli alihamudulilayi jɔn ye faso kun kɔrɔta Sokɛli ta jamana bonya daminɛla jɔn na Sokɛli tɛ wa jamana drapeau yangara jɔn fɔlɔ ye Sokɛli tɛ wa jɔn ye malidenw ka fierté jirula Sokɛli tɛ wa minnu kun bɛ n'u ka cɛfarinya dusu kun bɛ sunɔgɔ la jɔn y'a cɛfarinya dusu démarrer ka wuli Sokɛli o Sokɛli o ka na n'o tɔgɔ dumanba n'o jamu dumanba ye a n'o baara ka baara kɛ fo ka taa kɛ k'a banana i y'a faamuya o Sokɛli bananen mɔgɔ mun ɲɛnɛman ka nali ma diya aw ye aw ma sɔn a nana a ye baara kɛ jama kɛra a fɛ i y'a fɔ lajarabi lujura bana c'est-à-dire lajarabi bana nana ka na bin Sokɛli binnen aw ye tɛgɛrɛ fɔ k'a sara Sokɛli binnen aw ye tɛgɛrɛ fɔ k'a kɛra tumu ye Sokɛli binnen a y'a fɔ k'a kɛra sa ye Sokɛli binnen aw ko k'a mulukula Sokɛli binnen i y'a faamuya wa ja aw b'aw ta la ala b'a ta la ja politicien o tɛ baarakɛla fɛ politicien ja aw faso kunbasuluden ninnu ja aw cɛkɔrɔba juguden ninnu ja n'aw ŋaniya sigilen don alhamdulilayi Asimi ko y a pas de problème Sokɛli taara ja Sokɛli dennin bɛ kɛrɛfɛ Sokɛli taara ja Sokɛli misɛnmanin bɛ kɛrɛfɛ Sokɛli taara ja n'i ye zabansun tɛ wuli a yɛrɛ ma n'i ye zabansun ye i b'a sɔrɔ a ni yiri wɛrɛ ɲagaminen don ɲɔgɔn na ja kalo bɔlen don tuma min na n'o ye Sokɛli ja loloni min b'a kɛrɛfɛ o ye kɔrɔbɔrɔden dɔ ye n'i ye kɔrɔbɔrɔ faga kɔrɔbɔrɔ bɛ bɔ a kɔnɔ n'i ye kɔrɔbɔrɔ yɛlɛma kɔrɔbɔrɔ bɛ bɔ a kɔnɔ n'i ye kɔrɔbɔrɔ susu kɔrɔbɔrɔ bɛ bɔ a kɔnɔ n'i ye kɔrɔbɔrɔ sanko n'i y'a sananko kɔrɔbɔrɔ bɛ bɔ a kɔnɔ n'i ye kɔrɔbɔrɔ tɛntɛn ja i tɛ foyi sɔrɔ kɔrɔbɔrɔ kɔ n'i ye kɔrɔbɔrɔ tɛntɛn ni warawara ye i bɛ kɔrɔbɔrɔdenninw de bɛ bin n'i ye kɔrɔbɔrɔ tɛntɛn ni mugu tɛmɛ ye kɔrɔbɔrɔ mugu de bɛ bɔ ja n'i ye kɔrɔbɔrɔ faga kɔrɔbɔrɔ bɛ bɔ a kɔnɔ Ablaye Mayiga nana a ko aw tɛ ne dɔn ne fa u y'i sen da dingɛ mun da la n'a y'a bɔ a la Mali tɛ jigin a kɔnɔ ne de ye Mayiga ye ne fa y'a sen bɔ ye ne bɛ n sen da ye i y'a fɔ kɔrɔbɔrɔkɛ wɛrɛ nana ka n'i sen da ye mais aw politicien juguden Sokɛli ka bana ni Sokɛli wulili cɛ n'aw de kun sen dalen don a dingɛ da la sisan m'an sɔrɔ kɛlɛ wɛrɛ la tuguni ko ka Mali wuli i y'a faamuya jamana kɔnɔ mɔgɔ bɛ se ka tigɛ fa dɔ la mais bɛɛ tɛ tigɛ fa la Mali politicien aw fɛn o fɛn fa ye maliden bɛɛ tigɛlen don a la aw fa aw denw u tigɛra aw la aw musow tigɛra aw la aw buranakaw tigɛra aw la malidenw tigɛra aw la malien de l'extérieur olu kɛrɛbɛ tɛ parce que i y'a faamuya a tɛ kaleli kun bɔ koyi bilayi talayi ne ni n fa cɛ i tigɛlen d'i fa la ne ni n ba cɛ i ba t'i bolo da la ne ni ala cɛ ala ka bon hɔrɔnden ka kaleli ma ne ni kira cɛ i tɛ kira de dɔn o de kama i b'i kala la fɔlɔ hɔrɔnkɛw kun kale ka ye ko ne ni n furumuso tɔ cɛ ko ala ma to la n furumuso ka tigɛ na bi aw dɔ ka bɔ k'aw furumuso ka tigɛ aw la ala aw buranakaw tigɛlen nɔ la i y'o faamuya wa aw Blaster Dami k'o bɛ cogo di kan jumɛn bɛ n'i m'a dabila n b'i ba i y'a faamu Blaster Dami n'i m'a dabila n b'i ba n'i m'a dabila n b'i ba n'i m'a dabila n b'i ba i yɛrɛ b'a tɔ dɔn n'i t'o dɔn i b'a yɔrɔnin yiri i ba la n b'o de k'a la n b'i ba
saraka di ko Blaster Damis. Blaster Dani. OK? Voilà. Donc, au de ko ye quoi. Chokel wulila alamudu lilai. Aw kungo ka banana. Aw ko ka kira lujurato a wulila. Aw ko chokel sara. Ala ya wuli. Aw ko chokel bana. Ala ya wuli. Aw ko chokel tisega kuma. Chokel makuma e dongli da. Aw ko chokel tege tisega sebeninge. Ya famewa. Chokel ma sebeninge. Chokel wulila ka pompuke. Aw ko chokel semai. Chokel wulila ka 100 metri boli. Aw ko chokel ko karlenu. Ya famewa. Atra so chokel rebe bisesila. Aw maso. Jaja aw te alay aw fate alay aw bate alay aw te kirai aw fate kirai aw bate kirai aw famachi aw ba yere fana te namimai alay shokel wuli wulila alhamdulillah shokel wulila domina aw yere la shokel wulila domina nene aw mine shokel wulila domina aw politicien dugu denu ala ma se ka musoko ke jatige ni jawuli fe saraka di atara ka ta denw fo ako anye kele mun damne ne kenera Asimu yera ko papa ki kenera ko papa ki be gije Asimu ya tegemne ka ba gije ngo ne te abi de kerawla te abi makala kenera de dobe kenera ka soro te abi makola ko mo chokoroba be se ka kenera ka soro ama wuluki de ya fa chokoroba ka kenera be do ka soro ama jakman wuluki gere donc ayo bola noko sango ne shogal kenera me shogal sordashi nunu te abe be ken nunu na kuma na ya soro te abe ma tien ko asimu nunu ni wage nunu ni murbo kone nunu ni uche jaw nunu te abe yere de kuma ibi shuka te abe de kera na kerila ibe semaine kele ne ke sunokola ibe klaka deuxième semaine ke ifar be falenu ya fama nunu yo de ka ko ni yi taw fe zen folo wi vilverken drone wi vilverken kali ni tuguru ka iretim ko zen chokroba i vilverken ni pison billahi ze uba bedo nyona kalaminite nunu bougie la koy kana asimu nunu sukoi nunu yuga gerani ngal palela nunu yuga geranga palela nunu taruka gerani ke fo kidal fo jam fu ni che durun kanu ka iretim suko nunu be fala nunu be bala billahi fan fla de be tugu suruku ko aku so suruku deni ni fawra tugu la suruku ko suruku bo dungo kana don nunu ni kana nunu ga iretim sui donc shogal nana uko ako kab se ka bara damne politicien o takun aw nya fa yana ke shogal ga bana wati aw ma kuda shogal ga bana wati aw ma ne parce que aw nya ko sara kororo ke ulla ka jo ni mo te kla na ma ko na fiki dinya dabla shogal tel ama oni lame aw na fana o bacha aw ma oni lame asim baw de lame aw na fana o bache c'est des aw desala mo mununa aw mena aw de lame. On ne change pas une équipe qui gagne. Donc, avec Choquel, on gagne. Avec Choquel, on avance. Avec Choquel, on n'a pas eu de défaite. Avec Choquel, sans défaite. Il y a famille. Donc, pourquoi nous, il était défaité digne? Que défaité digne, on est en beau Choquel, Blakada, Mouga, un seul disque qui marque que 100 fois. Aba ou y'en a quoi Maliga équipe nationale de l'eau? Nous, et bidondra, il veut couler Yannick Sigabe Kalzi. Au équipe nationale, là, on a quoi Wati de l'eau? Avant, il y a Ablaye Traoré Ben Badi, chaque match contre le Mali, il a marqué durant toute sa carrière. Avant, il y a quoi de l'eau? Avant, il y a quoi au Wati de l'eau? Ni ballon nana abedwa, danga dinya doa, Choquel bina, abena barake. Yan Choquel kana, ya fama Ablaye Maïga akume romna apay. So ame ministre fou koro demunu be asimu gouvernement na. Asimu ministre be a fou koro denga cha ika gouvernement na. Ministre be a namima kulun denga cha. Ministre be a dungo dugu denga cha. Ministre be a yere bayira denya kacha. Ministre be a nyinene nuko be dibila. O ministre kulun denunu, o lu fuar denunu abo lu de gen. Choquel place be dama. Ministre do be depousse gra malden chitou do. E ni alache, ni yerate faso kuma sulu dinya. Mali ministre fon femi ka baraka a be doneno. E ministre de mogoti don. Ali ira, iye ministre ali ira. Ali fata do ki ministre. Iye ministre de, ika ministre la ali ira bata do ki ministre. Iye ministre de quoi? Ali ira burana kauta do ki ministre tellement que ibe foire denya la. Parce que ni ministre baraba kabio. Ite foi là. Nanta ngolo denya ko. Hein? Donc, Choquel, no de digira la aïssa. Ni Choquel ko digira la, ate
ala convoqué an ala na pra wani ala ye choqué lawuli an b'a bila bara la koyi ni ala ma faga an b'a ta n'a digira la tɛ taa ala convoqué n'a digira la tɛ plainte do ala kama n'a digira la tɛ taa a tɛ marcher contre ala a bɛ Jibrila bila k'aw bɛɛ bâtard sauter. Où est le problème? Choguel, alhamdoulilah rabbil alamina. Mon père, alhamdoulilah rabbil alamina. Ay barake, ay tanay. Garde communication na tchao tcheni bora no bora o kamambo bâtard sauter. Bebado. Il va y a korbo ma jurubla. Ou ka video kala ya korbo ma jurubla. Ou ka activiste ya korbo ma jurubla. Ou ka namima ya korbo ma klaka sonwa. Français korbo ma jurubla wa. Parce que on be kuma fa kanela. On be kuma fa kana, on be kuma bakana parce que on be kuma en fa do ne fait. En faso de on be kuma baso do ne fait. On be kuma nga jamana kola. Ne balakoto o activité diero mum se ne kuma la. Billahi ati. An kana mun be to ka me mun te to ka me Afrique ta be fra ngonga. Iga mon ta be fra ngonga. O chete billahi ati. Ayu beta ka nu ka kana. Nu ye mun fo aka tradi ne ben ta fo aka tradu e billahi abebe boli. Parce que dobe bamananka dobe se kuma la mate kuma korodo ne de ba bedo ne ba bedo mais c'est quand débrouiller Dieu kono côté qui ba fo connaître se ka do fiala mais benen dans rodo a cheti to cheni ki be bo nga gouvernement nga ambi ba nyon trois ambi ba nyon so anki ba kudun karkar ambi fa kudun ki ba kudun karkar o de croix billahi mal politicien à la main ni mon bora transition kama ambi fa kodo ki ba kudun kar billahi ambi fa mine dro ko kodo ki ba bla kudun kar dona fi musoro ba to ka koni bri kudun kar billahi voilà on blague pas. One love à vous tous. Choguel merci Asimou an ta fait akna politicien la me janfanti deuno akwa klabe ibeka ka mogodi adima ni e diden kelenye billahi ni e diden kelenye panina ni fama wuli diden na dro billahi tala ibeta soro ato tununa la diden kele adema auté maloya depuis démocratie nana ba de bolo auté maloya adema mali colonie adema sendo ko la ko be tien parce que barka tala barkate adema parti la adema toko a barka bana alpha mar kunari depo bora président la adema barka bana depuis alpha mar kunari kra président adema barka bana depuis abla kunari depuis alpha kunari ya fa depo oyi dabo adema kola adema bana adema sara adema barka bana adema fatura adema jufara fendo be sa kasura ma jufa fendo be fa kasura ma jufa fendo be ban kasura ma jufa adema jufara ni yuko wulushu ademan dufarade iko falishu ademan dufarade iko soshu ademan dufarade tigite falishu la surku tesra alanya billahi talai tigite ademan wa ademan mo tesra alanya aw de bega ademan nie mali nyami baga fon ta be ademan billahi talai aw ta do ka parti bina politicien djugunu aw ta do ka parti sara politicien aw negete malden si la billahi aw be ko tama ya fama adonto be cheni ka boto ni nuguba jube bo wallahi billahi aw be ko fu aw be ina fo 0 plus fu ete la fu koro de aw yode adema 0 plus fu ete la fu koro de 0 plus 0 ete la 0 fu plus fu ete la fu koro de aw fu koro de ni adema aw be framalla aw mali mana mo shi baka konyominana mali mana mo shi baka konyominana wa mogoshi fama lettre ci alama ka ki ke malde mogoshi ba ma lettre ci alama ko nimna dimula ka ke malde oke ala de sona kan ke malde ala de sona ala de an da kan ko ye na kuma sulu nana an we kuma sulu na yere wule nana anye yere wule na kun korota nana anye kun korota ye wa mali be an na fra ko kan da kan fra mali ko saraka lambe so donc antese ka mali ko to mogoshi adema ayaw nemene ayaw gueule fermez vos gueules en faraola ibeka ka parti la nyaw beya jamana chira ka ke nyinti ka utoyi jamana nafulo beduna ka utakono ya fa jamana chira ka utakono armement frela ka utakono surasu ka nafulo duna ka utakono école so ya fa mawa école médecin tra grève la docteur tra grève la dira 3 mois ka utakono
Donc fermez vos gueules. Nyama e Bamako ka fangelen dun ka ta kono. Ya fa Kidal kele wula ka obeto akono. Kidal minena ka obeto akono. Gawo minena ka obeto akono. Kele nana yelema mobti au benyana. Kele nana yelema banyangara au bena. Ka kado fo, ka kado sorashu fo, ka kado donso fo, ka kado tolobana ka chedo, ka fo, ka kolongono donso befo, ka danso ka uniko. Kone bala kote, kele santan ani koke malila. Au soma une au donso, au ye horondine, au ye halalai. Afrako, dalutigi e flade, mori ani karamogo, olube fangele fe, soma ni donso, olube fangele fe. Yafa, yani kele ka ule akufra, koni ye jaja nasurula ikala, ko gunobe karamogo dobulu, na ye jaja nasurula ikala, kise ti don, a suran dobe, ni ye kulu alaw kala kunga, sama urusi be bo, suran dobe, ni ye facia, ni yu janga wuleki, ka facia kala, marfa manachi, ji de be bo, yafa karamogo dobe, na ye kulu alaw kala, jabe didem bla, ka keleke jama befa, yafa o befra kele wulila foka bla bila karamogo, kelente karamogo be bulla kana Bamako, karamogo be nana Bamako, yo fa kana ke barakela yi, me donso aw yaw jo, soma aw yaw jo, finingolondona aw yaw jo, ya fama wa ja aw de che, ja aw de ka dalu che, ja aw de che, ja aw de ka che ay che, ja aw de che, ja aw de jamana insigi, ore kama obe sa jamana nofe, jamana duguta donso yo shaking sigi, ore kama donso be sa unofe, ja yani sorasi akana, ja donso de kuye sorasi, sunjata ka sorasu, ja donso de kuye sorasi, babemba ka sorasu, ja donso de kuye sorasi, Manuel Samba dondo ka sorasu, ja donso de kuye sorasi yo fama wa batu dambele ka sorasu, ja donso de kuye sorasu yo fa damonzon ka sordasu ja aw de chawye ja dalube aw de bolo kana daluma de ala siri fuarden na be boli keleke yɔrɔ la billahi karamɔgɔ si tɛ mun tara ka taa ka zira wa zaira n ta a tɔgɔ kolon den dɔ san o san u bɛ taa mun kɛ u fasiw ye u bɛ taa mun kɛ u basiw ye ko zira wa zaira a si ma kɛ mɔpti zira ma kɛ mɛ donsow y'u ka san yɛlɛma kulonkɛ kɛ tɔnbɔkutu zira ma kɛ mɛ donsow y'u ka san yɛlɛma kulonkɛ kɛ gawo zira ma kɛ donsow y'u ka san yɛlɛma kulonkɛ kɛ kidali zira ma kɛ donsow y'u ka san yɛlɛma kulonkɛ kɛ ja aw de ta ye tiɲɛ aw dan sɔgɔ aw ni ko billahi kɛlɛ daminɛla fo ka taa ban donsow tun bɛ dugu la hali sini donsow bɛ yen karamɔgɔw n'u ka dalilu bolila u ni kuranɛ bolila u ni kitabu bolila u ni walaha bolila u ni kalandenw bolila u ni kɔlɔsi bolila billahi talayi ne y'o fɔ kana dan billahi cɛya fura ma karamɔgɔkɛ kana da cɛya fura ma karamɔgɔ morikɛ to seli la i ka ni golo kuru i ka kɔlɔsi kɛ k'a siri i ka somɔgɔw kɛ k'a tu i y'a faamuya wa i ka donsow kɛ i y'a faamuya wa a korose i k'a siri fugariden cɛ la a bɛ boli donso aw bɛ yen bilayi aw ma boli o mɛ karamɔgɔw moriba minnu tun bɛ tanu n'u tun bɛ zira k'aw fasiw ye moriba minnu tun bɛ tanu n'a fɔra jinɛ b'u bolo n'a fɔra samawurusi b'u bolo n'a fɔra ko kunfa yakun gundo b'u bolo u bɛɛ bolila bi na i bɛ mori bɛɛ cɛ Asim ka avion kura ninnu na ka moriw don k'u kɛ k'a fa i y'a faamuya wa ka moriw fili k'u ka jigin Tɔnbɔkutu ou bien ka moriw fili k'u ka jigin Mɔpti ka moriw fili Gawo k'u ka jigin bilayi moriw b'u pɛgɛ mori si tɛ jigin nɔrɔ la u b'u pɛgɛ n'u bɛna jigin dɔrɔn u bɛ tila k'u senni kɛ tan k'u pɛgɛ ka yɛlɛ u bɛna moriw hali n'i ye moriw fili ka tila ka poids dɔ siri y'a fɔ a ka gabakurunba siri walasa moriw ka jigin joona Mɔpti u tɛ jigin u b'u pɛgɛ n'u bɛna jigin f'u b'u kamaninw kɛ tan k'u senninw pɛgɛ ka pan Mɔpti kunna u b'u pɛgɛ hali n'u bɛna jigin Segu u b'u pɛgɛ ka taa jigin fo Fana ou bien u b'u pɛgɛ fo Kɔnɔbugu bilayi mori tɛ diɲɛ kɔnɔ mun bɛ sɔn ka jigin tellement k'u bɛ siran saɲa ɲɛ mori tɛ diɲɛ kɔnɔ mun bɛ se ka jigin u b'a dɔn dalilu t'u bolo mori tɛ diɲɛ kɔnɔ mun bɛ se ka jigin u b'a dɔn ko fɛn fɔr'u ma a bɛɛ bulɔku ne bala ko ten bilayi talayi kɛlɛkɛfura tɛ kuranɛ kɔnɔ suran mori bilayi ko suran tɛ kuranɛ kɔnɔ suran bɛ nɛgɛ kunbɛn o suran tɛ kuranɛ kɔnɔ suran mun dira Muhamadu ma ko Muhamadu ko Ala ko n bɛ nin d'i ma i ka kɛlɛ kɛ n'a ye ni suran tun bɛ kuranɛ kɔnɔ bilayi Badara Ali tun tɛ kɛ cɛ ye ni suran tun bɛ kuranɛ kɔnɔ Badara Ali tun tɛ tɔgɔ sɔrɔ ni suran tun bɛ kuranɛ kɔnɔ mun bɛ se ka kɛlɛ gagner Ala tun tɛ bamuru di Badara Ali ma Ala ma muru di Badara Ali ma k'a ka jɛgɛ tigɛ a m'a fɔ a ka jaba wɔrɔ a m'a fɔ i y'a fɔ a ka Fatumata bintu ya Rasululahi ka woson wɔrɔ n'a ye Ala ye muru jamajanba de d'a ma c'est que Ala b'a dɔn Ala y'a armée de k'a ka taa kɛlɛ kɛ sinon Ala tun bɛ se k'o suran di Badara Ali ma aw tɛ suran dɔn ni Badara Ali o mori ma wolo a ba fɛ mun bɛ suran dɔ dɔn ni Badara Ali o karamɔgɔ ma wolo a ba fɛ mun bɛ suran dɔn mun kalannen don ni Muhamadu yɛrɛ ye mais Muhamadu yɛrɛ sɔnna ka kɛlɛkɛminɛn san cɛw ka taa kɛlɛ la mun n'a ma suran kala kafiriden alimami trompeur ninnu a bɛ n'an tromper n'o ya ni suran bɛ kuranɛ kɔnɔ
Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akain kojugu akunte so mo munu ba le ka kele kono kwa sa Muhammadu kuma suran kala o kafiri den nunu Muhammadu ma suran kala awte awa foko aw be suran do bo Qur'an kono mu be kele sa ni suran be kele sa pourquoi ala mo suran di Muhammadu ma o ya fama ala se ko suran di Muhammadu ma to di Qur'an kono ko suran di Badr ali ma ka kala ka kele ka bamru jamajamba da ma ka ke daflai ka ta kele ke est ce que ala kunta ke murusuruni ani wo so woro la hunu donc ala yɛrɛ muru jamajamba de o kɔrɔ de ko ta kɛlɛ kɛ ala ko ko mɔgɔ min ka taa kɛlɛ kɛ aw ko ala kelen ko suran dɔ b'o bolo mun bɛ kɛlɛ sa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dinɛ dira o mun ma o yɛrɛ Muhammadu ma suran kalan aw tɛ se k'a dɔn ni Muhammadu ye Muhammadu yɛrɛ ye bamuru fosi Badr ali kelen do ka bamuru fosi ala yɛrɛ ye kɛlɛ armée ni kɛlɛkɛ minan ye ala ye kɛlɛ armée ni bamuru ye ala ye kɛlɛ armée ni bamuru da fila ye Muhammadu ka kɛlɛ dinɛ dira o mun ma Abdulayi den dinɛ dira o mun ma y'a fɔ Aminata den dinɛ dira o mun ma y'a fɔ Aminat amba Kadija tu cɛ dinɛ dira o mun ma Fatumata bintu ya Rasululahi fa o yɛrɛ sɔnna ka taa kɛlɛ kɛ Alassane ni Al-Hussein olu mɔkɛ o yɛrɛ sɔnna ka taa kɛlɛ kɛ Zinedine Al-Udine olu kulomasama o yɛrɛ sɔnna ka taa kɛlɛ kɛ bunu i y'a faamuya wa olu minnu yɛrɛ ni dinɛ dira o ma o yɛrɛ ye kɛlɛ kɛ ni bamuru ye a ma suran kalan suran m'a la gagné a ye défaite kɛ f'u b'a ta ka boli suran tɛ aw sigilen bɛ yen non i bɛ nin suran in de kalan n'i ye kulu alaw kalan a kun kan fa bɛ wuli mɔgɔ la n'i ye kulu alaw kalan a kun kan i ma kuranɛ kalan i ye manamanakan de fɔ ala y'a fɔ fɔcogo min n'i m'a fɔ fɔcogo la i ɲɔgɔnna kafiri den tɛ nin bɛɛ bulɔku nin bɛɛ bulɔku n'i ye kulu alaw kalan a kun kan yɛrɛ i y'ala dɔgɔya e b'o kalan o kun kan o bɛ taa mun ɲɔgɔn ye n'o don n'a kun bɛ mago ɲɛ ala kun t'a la n'a kun kan e bɛ kodɔn ni ala ya kafiri den bulɔku kɛlɛ duguden ninnu nin bɛɛ bulɔku nin bɛɛ bulɔku ni bloku kun tɛ sanw ma sɔrɔ karamɔgɔ dɔ kun ye didenw fiyɛ sanw karamɔgɔw fa fagara k'u baw faga k'u ka dugulamɔgɔw faga karamɔgɔ si tɛ yen mun sera ka ko kɛ mais mali la n ko fɔlɔ n ko karamɔgɔw kun bɛ kɛlɛ kɛ bubu arto gallo k'an tɔgɔ dalen tɛ a la i y'a faamuya wa umaru weli sanba dɔn dɔ k'an tɔgɔ dalen tɛ a la wa han mɔpiti kan a tɔgɔ dalen tɛ dɔ de la wa u bɛɛ kun tɛ kɛlɛ de kɛ silamɛw kun tɛ n ko walijuw kun b'a la u kun bɛ kɛlɛ de kɛ u n'u ka kalandenw n'u ka gerebuw aw ye mun kɛlɛ kɛ papaga aliman ba e de i n'a hakili b'a la a bɛ ɲini ka san 20 bɔ i ko ni nɔrɔ kɛlɛ ma ban k'i taara k'i bɛ gulɔ buteli di dɔw ma ko suran dɔ bɛ yen ko dalilu dɔ bɛ yen ko n'a b'i bolo ko kɛlɛ tɛ wuli i ka jamana kan ko ni kɛlɛ wuli i ka jamana kan ko o tɛ se ka kɛ ko e ye gulɔbara kelen ta i ko k'i bɛ taa kelen di buye ma e de y'a fɔ de aliman ba i y'a fɔ ko ni kɛlɛ ma ban k'e b'a fɔ k'a ka gulɔm k'i taara kelen di Usmane Sirifu Madani Ayidara ma ko ni kɛlɛ ma ban k'e b'a fɔ a ka gulɔm i ye dugu kelen fɔ k'i taara sabanan di ye kɛlɛ in ka ca ni san 10 ye dɛ kɛlɛ ka ca ni san 10 i ka gulɔ buteliko in bɛ cogo di i tɛ taa ninnu fɛ i ka t'u ɲininka kɛlɛ in ma ban koyi e de y'a fɔ dɛ n'a kun banna a kuma na an bɛɛ kun bɛ t'u fɛ yen n'a kun banna u kun b'a tɔgɔ sɔrɔ donc n'a ma ban fana o fana ka fɔ dɛ i tɛ taa ninnu ɲininka ko in na ko in bɛ ka mɛn dɛ alimamu ba seko ko alimamu ba a bɛ nin yɔrɔ di alimamu ba ma ko ne ko k'ale de y'a fɔ ko ni ko suran dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ k'a bɛ karamɔgɔw bolo ko n'a b'i bolo ko kɛlɛ tɛ k'i ka jamana kan ko kɛlɛ tɛ san 10 sɔrɔ i ka jamana kan ko n'o kɛra k'e taara ka taa buye fɛ ni gulɔ ye k'i ko buye ni kɛlɛ ma ban o kuma i ka gulɔ min k'i taara kɛlɛ ni gulɔ buteli kelen Usmane Sirifu Madani Ayidara fɛ alimamu ba de y'a fɔ k'i ko ni kɛlɛ ma ban k'u ka gulɔ min k'i taara gulɔbara kelen di donc kɛlɛ ka ca ni san 10 ye ne de fana i bɛ k'e ɲininka ne bala i tɛ taa ninnu fɛ i ka taa ɲininkali kɛ kɛlɛ ko in na i ko kɛlɛ tɛ san 10 ye dɛ kɛlɛ in ka ca ni san 10 ye dɛ i tɛ t'u ɲininka alimamu ba seko alimamu ba gulɔbara ko in bɛ cogo di kɛlɛ in ma ban dɛ a kɔni bɛ ban don dɔ la hali n'i kun ma san fɔ koyi anw kɔrɔlen kuma kɛlɛ bannen o tɛ kɛ dɛ one love à vous tous.